Oleh. Ni yang galon dia. Aku mir haram rokok di. Galon mandi alai. Wah, guna dah belusu. Tanah mana dosa dah musuh belani belasu kiri mana. Masalah ni orang mati fu. Bolo tiga berapa tiga pantai tiga selama itu boleh. Kami lagi sebelum. Apa yang alif nanti sebut? Alif apa nanti? Betul apa yang baca malah kati nama pengabelah baru. Oh ya ni sebut. Alif apa boleh lah, alif apa boleh. Amin Zoni dulu merapi mana kayak kafir baik. Mau kayak dulu buka apa bodai. Kalau kan hati yang boleh buat babon. Boleh kita macam aku belum begitu tu kata aku belum orang di kipu ni boleh kerja. Mana mau? Atli gini. Mulu. Itu lagi di jalan. Lagi ya lagi. Lagi kita boleh usman sana. Lagi kita boleh usman sana. Iya bang. Lagi kita boleh usman sana. Laure. Tutto no. Makanya dunia tambah sampai ada begini. Amin nilai flower. Nana dia kalau kayak ada boleh Yusuf sirbe. Apa kira mina nape pura. Kalau gaji kita yakin mau kata apa Yusuf sirbe.
fulaw ye se mun na la do Yusu siri bɛ mari ka ɲɛ ina ka kɔlɔ kɔlɔ no seuba kalo kalo ne bi sɔn tora kelen fo ka san yɛlɛma kan ni kalo sara ne bi ɲɛna tɛmɛli bi taa ne ɲɛnɛlen sɔn o de bi kɛ ala ɲɛna ne ko tɛmɛli a fɔ k'a k'a to ten fo ka taa fɔ ne ɲɛna k'ale ye fila ye ko ne ye ne fɔ k'a b'a o fulakɛ filɛ fila ye malola fila tɛ sala Alhamdulillah, alhamdulillah. Seguba an bɛ Ala fo ka Ala barikada. Fɛn dɔw bɛ la Seguba maliyɛnw yɛrɛ tɛ valeur dɔn. Ayi. Wallahi. Seguba n b'a fɛ i ka juru fɔ cɛw kun mais n b'i ta tigɛ sisan 100000. I y'a faamu. N b'a fɛ i ka juru fɔ cɛw kun. N kɔrɔkɛ Larabi a tɛ yan n bɛ foli d'a ma. A ka denmisɛnninw minnu bɛ yan olu ye ne ka denmisɛnninw de ye. N bɛ foli d'u bɛɛ ma. N b'a fɛ i ka ŋɔni fɔ n kun ne a miiri sɔn hali n'i ma ŋɔni fɔ ne kun min bɛ ne ni e cɛ o bɛ wasa kɛ. I y'a faamuya wa? Ni tigɛ sisan wa. Mori,